salamalekun malibu... oribu... ah, ah, ne balubu awa a ko n bɛ dugu kɔnɔ o b'o bɛɛ ni nɔgɔnlan bɛna dɔ fɔ a la o de ka fɔ ko a sɛnɛ wa malɔ la sɛnɛ wo na y'a jɛɲɔgɔn o faransi yɛ o bɛɛ malɔ la ko e ni balobo ka dɔ ka fɔ ɛ sɛnɛ wo kɔni olu bɛ iya famiɛ bana wari de ta k'a di mali burukina ani nizɛri ma kɔkɔrɔ olu ka se ka iyafɔwela tɛrɔzimi kɛlɛ mɛ olu o bɛ sona de la wa wala mun b'ola n'o tɛ bɛɛ b'a kalama san tan ani kɔ gɛlɛya bɛ ni jamana saba la tɛrɔzimi bɛɛ de don mɛ se d'aw ma wuli dɔɔ kɛlɛ k'a fɔ ko o b'u ka sɔɔsiw ta ka na ka na olu kɛlɛ kelen filanan o b'a fɔ k'u bɛ wari di fila. ena kafo lu tu yere de ke sabana ya famia wala nigeria ani gana kulu be u kaso de kana kaso su kele kulu fagala ni ya kama ko febunka ama klawo ka o de kera u ta kanka ka bi kafo a kero lu bolo gele ya ya ade ya pasko di la se jama ka olu e, yi, yi e ka bɔ k'u bɛ bɔ ɛ se fana o bɛ bɔ senna o la u bɔra c-5 la a kɛra gɛlɛya ye olu kɛra sababu ye ka u batigi n'o ye faransi ye ko nugu sɛmba k'olu gɛn ka bɔ u kan jamana saba in kɔnɔ ka tila k'a fɔ sisan jamana fila mali ani burukina ko togokan a tɛ kɛ olu fɛ kan ba ye kɔmi fɔlɔ togo.

Do koumba nou ka jamanan la kafonye le ikon nijere atu go. Kafon lou senten ya la paskou lou te wini. Kata ou nye ou sorasi kele nou lou mapen kou la. Jamanan chaman ta kele tene. Me, anye ma ou do debe nou lou koko diya bwe halou be mersenel ou leta. Kata sorasu bo fangan la nijere. Ah, okoni, akero lou fana bolo maloye bi. Masi date ka gose ou la tou. De kafon, ou desera. bamananw ko ko ni jakuma dɛsɛra dɛ k'a b'a fɔ ko ɲinɛ y'a kin a da la n'a t'o di ɲɔgɔn cɛ kɔ ye ɛ n'aw wulila k'a fɔ ko aw ma se ka ko si sɔrɔ n'a bɛ kɛ fo faransi de b'aw ci k'aw bila baara la aw ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn n'aw balimaw n'aw ɲɔgɔn surasiw ani ɛ i n'a fɔ aw la farafin a bɛɛ bɛ jɛ kelen mɛna n'o tɔgɔ ye ko senɛwela k'a fɔ k'aw bɛ wuli akibayirana oyi tiyɛye kɛ nka kanay ta geleyata kasemawɛrɛmasa oye wala sa, sa ne baloba amba foko tare tare nisurasu nunu yan kunawolo kolonɛlasimi kuita mali ani Kapitaine traore e burkina ani geral cani e niger o yan kunawolo ki jo ka yafam bala ka garigɛlɛma ta k'a dan sedawo ye koyi aw ni sedawo jɛyɔrɔ ye ɛwɔ o kɛra sababu ye ko sarakuna ka faamu ka dɔw olu cɛ minnu bɛ ɲɛw fɛ n'o ye rusiw ye a y'a mali la aa mali kunnawolo la koyi ni balibu. bɛɛ y'a ye mali armé wilila a kelen ka baara b'u kɛ bɛɛ y'a ye koyi. ɛ ala ni ce ɛ tɔw kɛra ka san tan kɛ mali in kɔnɔ k'olu dɛsɛra o ma dɛsɛ dɛ bamaw ko ko biɲɛ ɲini na sen dalen biɲɛ kala kan a o ye yɛlɛma di o de tun kɛra olu ta ye mɛ o gɛnna ka taa yɔrɔni kɛlen mɛ n pa kalo wɔɔrɔ ka dafa a b'a kira di ala ye tiɲɛ bange kɛnɛma tileganfɛ walasa an b'a fɔ ala ni ce kira ni ce kɔlɔli asimini mali sɔrasi bɛlɛ ani sɛbi kɔlɔli bɛli ce a u ka faso den ɲuman ɲɛ in na walasa ne balimaw ɛ eh, ni se Be... dɔw bɛɛ. yafabila cɛya kanfo bi ka dese ka kla ka fo sisan kafo kulu be wari di li burkina ani niger kasse, ma pour ka se ka segu ko oi ye kuma di ye ko parseke olu ye mo fo an yafabuo olu kode kuolu be waridi ko ka yafabiya bala terorisme kele aw ma wari di kabini mao tuma ko be wari la kuma mi aw ma cɛdenw wili kana k'olu deme fkele bankumami aw beajinakfa be ba famu pork okekuye muye parske ni jamana samai tegɛ di yama nnnn na, no, tgoye fanabe siraka kanae parsk ayikabo Anyo fo ka teme antenasego oma beyo yor faamu donc waridi kuye muye k pur kaseka ukla ka bo ɲogona ukk be waridi burkinama makachaya caya kateme niger ne fasika

olu kan ka dɔn k'a fɔ maliɛn ye cɛmu ye burukina bɛ cɛmu ye nizɛri yɛ cɛmu ye n'a fɔra ka fɔ ko aw ni tɔw de bɛ jɛ k'o la ka fɔ ko aw b'a fɔ olu malo o e, tɛ se ka kɛ ale y'aw yɛrɛ malo deja madi ni burukina ni nizɛri y'aw malo ɛ aw ma se ka kun o de la ko aw t'a fɛ togo si la u ka bɔ jɔnya la o ye mun ye ka bɔ sefa la o ye mun ye ka bɔ sennaw la n'i ko sennaw ɛ e, a bi-bi sennaw kɔni ye faransi de ta ye.

o de ka fisa ni wari in ye wa diinɛ tɛ bɛn maliyɛn na diinɛ tɛ bɛn buru kelen bɛ la duuru kelen bɛ nizeri yɛrɛ la walasa diinɛ tɛ olu munu na olu sed'aw ma munu na bi u y'u yɛrɛ maloko k'u yɛrɛ lakari n'a fɔra k'a fɔ ko aw de bɛ sɔn tugu k'a fɔ aw bɛ wele de k'a fɔ k'an bɛ wari d'aw ma aw k'a di olu ma pour k'a segin o kɔ o la fana o b'a fɛ ka ɛɛ foroko foroko don ko ni yɛɣu cɛw tɛ se Paske nou yon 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 fap, les rason de nou ve yon do a mena. Ou de yon yon fap, ou nou ou siwil ou tek re nyon. Ou de kere, me sva wye bi kafoko, an nisyo djale nou. An nisyo djale nou kafoko, seda yo, a mako sara. A panikele mpade bebi, ata do a bemou fwa, ata do a bemou ke. A, niye kama kodanyi. Men nite bala manasa, ma do debe dna kono, ane ou date, ou tou yerefe ou tima werefe. o ye ko wɛrɛ ye sa jɔnya in aw ka taa a fɛ anw setɔ la aw madiyanw n'anw burukinaw n'anw nizɛriɛnw n'anw tɔgɔdɛw aw setɔ la nka dɔwɔrɔw bɛ ye minnu bɛ na fara an ka ala ye mun dɔ fisaya. ala kan hali bi nin jamana ninnu ala k'u sankɔrɔta ɛ ni cɛ saba n'o ye kɔlɔnɛ la asimi kapitɛni tarawele ani jɔnnajanni a n'u tɔw bɛɛ lajɛlen surasiw bɛɛ lajɛlen a n'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen

an bɛna olu bɛɛ de sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana ninnu sankɔrɔta kosɛbɛ mali ka sanu caman de bɛ yen ka fara mun ɲin bɛ an yɛrɛ fɛ yennɔ an ka izini bɛka jɔ n'o yɛrɛ dɔn ye olu bɛna kɛ sababu ye ka wari caman na dɔn mali kɔnɔ no. ale k'an jugu bɛɛ malo insala.